miliyari 8 miliyɔn 900 ani miliyɔn 16 miliyari 8 miliyɔn 900 ani miliyɔn 16 o de tununa a taayɔrɔ ma dɔn Mali sukaro dilayɔrɔ min n'u b'a fɔ a ma ko Nsukala vérificateur ka rapport individuel laban min bɔra o kibaruya de b'o i kan ka min faamuya o ye k'a fɔ Mali la san 2010 jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko an bɛ sukaro tonne 100 ani 50 o de du san kɔnɔ k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ min dilan fɛ yan nɔ o ye sukaro tonne 75 ye donc danfara min b'o ni ɲɔgɔn cɛ faso tun bɛ o wari de bɔ ka taa sukaro san yɔrɔ wɛrɛw la an seko tɛ prix la an seko tɛ sukaro nacogo la donc o de kɛra sababu ye ni hakilina taara hakilina min y'a to ni société in n'a bɛ fɔ a ma ko Nsukala SA k'o créer société in ale créera Mali ani Chinois ka bɛnkan dɔ fɛ société min n'a bɛ fɔ a ma ko Nsukala SA ale n'i y'a ta a sɔrɔ la kɛmɛ sara o kɛmɛ sara la 60 o ye Chinois ka société dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Sinolect o y'o ta ye kɛmɛ sara la o kɛmɛ sara la 40 o ye Mali jamana ta ye i kan k'o de faamuya Nsukala SA ale créera san 2009 yaasa ka sukaro dilan ka se ka di maliyɛnw ma yaasa Mali bɛ se ka sukaro min an bɛ min dun san kɔnɔ an bɛ se k'o dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ cogoya min na sɔngɔ damatɛmɛja la ani k'a sɔrɔ nɔgɔya la nin dilanna o de kama ni jateminɛ min bɛ ka fɔ n'o ye vérificateur ka rapport ye min b'a yira k'a fɔ miliyari 8 miliyɔn 900 ani miliyɔn 16 n'o dunna n'o ta cogo ma ye a kɛra cogo di vérificateur ka rapport ye mun fɔ mun ni mun ma se ka justifier an bɛ n'o de don o de la k'o ɲɛfɔ i ɲɛna sisan n'i ye vérificateur ka rapport in ta k'a kɔnɔna lajɛ i b'a ye k'a fɔ Nsukala SA ale wari bon muso min bɛ ale wari bon kunna ale ye a fɔ ko a ye logiciel dɔ san n'o ye subahana mansin na baarakɛfɛn dɔw ye logiciel minnu ni olu ma ye o musaka taara fo miliyɔn 10 ani miliyɔn 9 na donc o ma se ka ye a na o ma se ka ye a taayɔrɔ ma se ka fɔ logiciel ma ye donc i b'a ye k'a fɔ o bɛ vérificateur ka rapport kɔnɔ o fana mana bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ u ka directeur général a yira k'a fɔ fana ko o fana ye sanni dɔw kɛ n'o ye taji san dɔw ye taji san min ni mɔgɔ m'a dɔn taji minnu ni u ma sɔrɔ taji a fɔra ko taji sanna mais taji ma ye taji ma sɔrɔ o musaka fana bɛ t'i jɔ fo miliyɔn 300 ani miliyɔn 20 a n'a kunkan fɛn i b'a ye k'a fɔ ko rapport kelen kɔnɔna la tuguni fɛsɛfɛsɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko directrice financière et comptable ko ale ye paiement dɔw kɛ minnu kɛra de façon irrégulière o kɔrɔ paiement minnu kɛra ni olu kɛcogo ma se ka la fɛsɛfɛsɛ o b'a yira k'a fɔ ko o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ k'u ye prestataire dɔ sara ni min bɛ na ni coupeuse moissonneuse ye n'o ye kannikɛla ani min b'a bila kɔnɔ donc ko o sarala o wari fana bɛ t'i jɔ fo miliyɔn 500 la o miliyɔn 500 o fana taayɔrɔ o ma se ka fɛsɛfɛsɛ donc i b'o ye vérificateur ka kuma ninnu kɔ n'i ye sɛgɛsɛgɛli gafe in ta tuguni k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin société n'o ye Mali sukaro dilanyɔrɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko Nsukala SA ale ye marché dɔ di dɔ ma marché min ni ɲɔgɔn dan ma k'a la o marché o ye nɔgɔ marché y'o di fournisseur dɔ ma k'a sɔrɔ ɲɔgɔn dan ma k'a la k'a sɔrɔ n'i ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ texte taw k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka texte kɔnɔ marché o marché n'o o musaka sera miliyɔn 10 ma o marché o kan ka kɛ ɲɔgɔn dan de kɔnɔ mɔgɔw kan ka u ka proposition bila ka na donc o proposition na ninnu kan ka sugandili kɛ o de la i b'a ye k'a fɔ o marché min n'o dira ka sɔrɔ ɲɔgɔn dan ma k'a la o bɛ taa fo miliyɔn 90 miliyɔn 900 ani miliyɔn 40 ani 7 a n'a kunkan fɛn na donc o marché fana o dira dicogo la dicogo min n'o ni Nsukala SA mɔgɔw ka taabolow tɛ kelen ye o sɛbɛn kelen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ tuguni ko a b'u ka fɛnw kɔnɔna na ko Nsukala SA k'u ye pièces de rechange dɔw san ni o pièces de rechange ninnu ni o wari fana taara i jɔ fo miliyɔn 38 na o n'a ɲɔgɔnna caman o de bɛ dossier in kɔnɔ mais wari min taayɔrɔ jɛ ma se ka lajɛya kosɛbɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ t'i jɔ fo miliyari 8 miliyɔn 900 ani miliyɔn 16 o la
donc n'i y'o ta k'o lajɛ o ye degunba ye an ka jamana ma ani an ka partenaire minnu ni olu fana faralen don an ka jamana kan yaasa minnu farala an ka jamana kan yaasa ni projet in ni o ye sukaro dilanyɔrɔ ye an yɛrɛ fɛ yan nɔ ale bɛ se ka lawaleya cogoya min na vérificateur ka nin rapport in kɔni ale disponible don u y'a yira fana ko a copie ko o taara Cour suprême na a copie ko o taara procureur tribunal commune 3 tribunal chargé du pôle économique a copie taara yen nɔ an sigilen don n'a ye k'a fɔ nin rapport ninnu bɛna ta ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ yaasa wari ninnu n'o ye faso wari ye yaasa wari ninnu n'o ye partenaire ka wari ye o wari ninnu tayɔrɔ bɛ se ka dɔn an ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu ale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ni fanga ye yaasa Mali bɛ kɛ a yɛrɛ ye yaasa malidenw bɛ bénéficier Mali sɔrɔ la cogoya min na i ye maliyɛn ye yuruguyurugu kɛlɛli y'i ka ko ye n'i ye nin video in ye i b'a partager i b'a aimer yaasa an bɛ se ka jɛ cogo min na k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yaasa Mali bɛ kɛ maliyɛnw ta ye i k'an bɛn salamu aleykum